Sherifula télé filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn nin ye aw ka jɛmukan kɛnɛ sigilen laada don kari o kari ni wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ min ye taga ni ka segin tɛ kuma min na min bɛ tali kɛ an ka jamana kunkanko kibaruyaw fɛn minnu mana sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan ka wele bila maa hakili juru caninenw ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye min ye Sherifula télé jabaraniso kɔnɔna na min b'a to aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ka bonya kɔnɔna na ka aw to aw sigiyɔrɔ la an bɛ segin ka aw fo kura ye tuguni k'a fɔ an bɔra mawuluduba min na sisan nɔ k'a fɔ ko ala ka bato kelenw bɛɛ lajɛlen minɛ nin wagatinin na min ye an ka jamana ala ka basigi ka a kolo sumaya o de ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye nin wagatinin na o kama an ye wele bila maaba saba ma bi su in na an ni o bɛna se ka baro kɛ maa fɔlɔ o ye Mohamed Abdelaye El Khalil Aidara ale b'an bolokɔrɔ bi su in na. Mohamed, assalamu alaikum, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula télé filɛbagaw ma? An bɛ ala fo k'ala barikada a ye kuma d'a ma cɛkɔrɔba ɲɛ a ma diya n ye kosɛbɛ an b'a fɛ cɛkɔrɔba ka kuma fɔlɔ ala sɔrɔ ka kuma o de ka d'an ye donc an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala mabusi rahmatan lil alamin wa sallim tasliman kaseer an bɛ ala fo k'ala tanu k'ala barikada ka ɲini ala fɛ ala ka sɔrɔ ala kɛra ka sɔrɔ salam a ka jamana basigi ala kana kuma bɔnda kuma bɛ kɛ jamana ci kuma ye ala ka kuma bɔnda kuma mun na a b'a to an ka jamana kalifamɛ mɔgɔ minnu ma bi u bɛ se ka lamɛn ka baara kɛ n'a ye an b'an ka cɛkɔrɔba fo an ye kuma na an ye n'o ye Watara ye honorable Watara a ka yafa ma o la kuma diyara ma ɲɛ bon Ngolo kɔni Ngolo jara o ye kɔrɔkɛ n terikɛ don an bɛ yafa deli a fana fɛ wala Mali laada y'o ye denmisɛnw bɛ se ka kuma mɔgɔkɔrɔbaw ye siga t'o la baasi tɛ maa filanan a y'a fɔ cogoya min na o ye Dr Fuseni Watara ale fɛnɛ ye maa min a dogolen tɛ Sherifula télé filɛbagaw la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen n'an wele bila ma a bɛ na an ka wele jaabi donc docteur an b'i fo k'i waleɲuman dɔn folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula télé filɛbagaw ma? Merci bien Traoré. N ka foli fara Mohamed ta kan an ka Sherifu kan k'an yɛrɛ kɔrɔkɛ fo fɔlɔ n'o ye Sherifu Madani Aidara ye mawuludi na bana bolo ma se ka se a ka mawuludi kɛyɔrɔ la n b'a fo kosɛbɛ parce que alikadiri tun ye n wele mais n sera kan sinsin kɔni Bagaraji Surakala la donc Surakala dugutigi ɲɛmaga n'o ye Mariko Ture terikɛ don a fana ka foli bi yan an ye buruda caman kala ɲɔgɔn fɛ donc a ka foli bi yan fɛn fɛn y'a lajɛ mawuludi kɛra fɛn fɛn na an bɛ ala deli ala ka san wɛrɛ yira bɛɛ la ka yira Mali basigilen na ka sɔrɔ an ɲinana nin ko gɛlɛn ninnu bɛɛ kɔrɔ n bɛ dɔgɔkɛ fana fo n denkɛ fana don n'o ye Golo Jara ye docteur fana cɛsirilen don Mali ko la en même temps i b'a to fana an ka foli segin tugun Mohamed ma parce que mɔgɔ min bɛ kuma Sahel musow kan ka gɛlɛya ni fɛnw kan a livre jan bɛ yen ɲɛ b'a livre la donc fɛn don fɛn min vraiment an kan ka tanu a yɛrɛ bɛ ne ka Sikaso dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan parce que a taara ɲinini kɛ yen bɛɛ la donc o foliw de tun bɛ n bolo k'a fɔ baasi tɛ maa sabanan o ye Dr Ngolo Jara ale fana dogolen tɛ maa la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'an ye wele bila a fana ma Sherifula télé jabarani kan a bɛ na an ka wele jaabi Ngolo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i nana an ka wele jaabi folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma? Ok, ka an lamɛnkɛ jɛkulu ani an lajɛkɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka technicien bɛɛ lajɛlen fo ka foli belebele bila ka taa Sherifu yɔrɔ k'a kɛra faamaya a ma kɛ ɲinan ye ayiwa ka sigi ka na plateau kan ka foli kurakuraya ka sigi honorable ma ni a agi lajɛ ka tila k'a ka wulikajɔ lajɛ n'i y'a wele yɔrɔ yɔrɔ Maliko la n'a bɛ fan fɛ a bɛ na a bɛ kuma la ka foli belebele lase a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ caman na n'ale kɔni ye ne wele ko n ka taa yɔrɔ yɔrɔ n bɛ taa la mais n t'a dɔn ni a hakili bɛ Kangaba Janjo la n taara Kangaba Janjo la donc n'a ye wele ka taa hali n'a ko ko sisan ko Ngolo tugun ko an bɛna taa Kidali n bɛ tugu a kan n bɛ taa donc o ye témoignage dɔ ye k'o fɔ donc ka Sherifu min ma parce que Sherifu olu ye ne dɛmɛ ka Sherifu fo kosɛbɛ ala ka foli bila ka taa an lamɛnkɛ jɛkulu bɛɛ la yɔrɔ na o la sa ka tasibila belebele kɛ ni honorable ye parce que honorable bɛ défense
polisi la ni a ka ɲamada ye ka taa si bila kɛ ka taa an ka finitigi la ka fɛn o fɛn to la faso kumabɔli la ala ka lahara nɔgɔya u ma ni yan ye donc an minnu to la yan kɔ ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ. Merci an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ bi su in na ne de bɛna jamu kɛ min ye tɔ kelen Dawuda Tarawele Bokele nin wagati n'a fari man di a la hali bi an bɛ dugawu kɛ ko ala ka bana fiɲɛ bɔ ni ala sɔnna ma bi ka fisa kosɛbɛ kari nata an n'a bɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan nɔ ka se ka tɛmɛ ni jɛmu ye bonya ni karama o kɔnɔna na bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye lakanako ye an ka jamana bunako kan nin wagati na an ka jamana bɛ tagabolo min kan nin wagati na lakana fɛnɛ bɛ lahala min na nin wagati na an ka jamana bunako kan an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka a walawala o de kama an ye wele bila ni maaba saba ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye an bɛ direct la Seri Fula télé Jabarani kan wa min ye Seri Fula radio fana an bɛ direct la o kan 95.7 ni wagati na ni maa min o Kongo i b'an sɔrɔ o kɔfɛ min y'an ka plateforme bɛɛ lajɛlen an bɛ direct kan o fana kan min ye page Facebook ka fara YouTube kan an bɛ direct la nin bɛɛ lajɛlen kan min b'a to maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ jɛmukan tagabolo la bonya ni karama o kɔnɔna na cogoya min na ni an ka ɲininkali fɔlɔ an bɛ o tɛnku min ye Mohamed la Mohamed n bɛ ɲininkali min tɛnku i la fɔlɔ o ye min ye ko i ye spécialiste ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel bolofara fan fɛ i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o la o ye fɛn sugu jumɛn ye? Ok bon a kuma suraka kɔni ka bamanankan fɔ ko wɛrɛ don mais n hakili la an bɛ se ka an b'an cɛsiri a la kosɛbɛ. Baasi tɛ. Ayiwa an kɔni ye kalanw kɛ ka na waati min na an sera université la an y'a kanu k'an spécialiser mun ye farafinna woroduguyanfan n'a fɔ ko Sahel jamana olu ka sigida kungo bɛɛ n'o ye social ye ani question sécuritaire n'o ye kɛlɛ taa sira fɛnw ye an y'an spécialiser olu kan bon n bɛ baara la ko ka ɲinɛ san 12 ye article caman bɔra an fɛ a kan ni mɔgɔw yɛrɛ collaborer i n'a fɔ kuma bɛɛ an b'an ka fɛn ci i n'a fɔ docteur Ngolo Nugu mɔgɔkɔrɔbaw don u bɛ fɛn dɔw ka tɛmɛ an kan an tɛ sɔn k'an pan kɔnɔ u b'an bilasira kuma dɔ b'a fɔ an nin bɔla an nin k'a la o ye wajibi ye donc o ye an ka baara ye o kan c'est pourquoi o de la i ye nin essai wɛrɛ bɔ Mauritanie kan ka bɔ jamana wɛrɛw kan donc o de don quoi voilà. Ok o de kama i ye nin livre in bɔ an bɛ tila k'a yira maaw la livre in yɛrɛ bɔra Mawuludu dɔ yɛrɛ an kɔrɔ o kama o bɛ kɛ sababu ye n bɛ ɲininkali min tɛnku i la bibi na an ka jamana bɛ janfa dɔ kɔnɔ ni o ye terroriste ko kɛlɛ ka fara djihadiste ko kɛlɛ kan an bɛ se k'a dɔn ni maa sugu jumɛn de bɛ Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Sahel kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔna na a bɛ fɔ FLA bɛ min ye a tɔgɔ di jinin bɛ yen nɔ État islamique bɛ donc fɛn sugu jumɛn de bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na o tuma nin bɛɛ de bɛ yan wa ani danfara ye fɛn sugu min? ayiwa yani an ka don kuma kɔnɔ toujours an bɛ an yɛrɛ fa n'o y'an ka cɛkɔrɔba Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara an bɛ foli lase a ma ka ɲini Ala fɛ Ala ka si ni barika don an n'a hali bi a n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen Ala ka n'a sɔn a fana ka dugawu sama ma a sigiyɔrɔ la Ala ka mɔgɔ ɲuman don. ɲininkali ye ɲininkaliba de ye parce que Mali tɛ n'i ko Mali dɔrɔn kɔrɔ in n'a fɔ ko in yɛrɛ y'a barika dɔgɔya quoi ko in ka bɔ Mali ma Mali kelen ka kungo tɛ mais mɔgɔ minnu sigilen bɛ depuis 2000 ka taa se 2018 2015 14 ninnu ma Mali kun kɛra jamana mun pays de transit de kun don quoi et si je parle sous le contrôle de Ngolo Diarra pays de transit de kun don groupe terroriste fɛ u bɛna dɔrɔn u bɛ tɛmɛ u bɛ to ka cu ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ u bɛna fo ka n'a kɛ Kadhafi firilen kɔfɛ u nana ka na cogo an da la bon mɔgɔ wɛrɛw de nana ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ minnu yɛrɛ tɛ yan Sahel zone mɔgɔ parce que n'i ko Sahel Mali ni Burkina Niger ni Mauritanie dama tɛ Tchad b'a la fo ka taa lac ninnu bɛɛ la olu bɛɛ jamana dɔ b'a la mais sisan an y'a ye k'a fɔ u nana ka na Al-Qaïda tilala ka na ci bolofara wɛrɛw nana bɛɛ n'i ka idéologie don bɛɛ n'i ka kɛlɛ kɛcogo don donc u nana ka na ye k'a fɔ yan yɔrɔ de ye farafinna yɛrɛ n'o ye farafinna woroyanfan o y'a nima yɔrɔ de n'i sera ka yan nima daraki i bɛ se k'i sago sɔrɔ Burkina la i bɛ sago sɔrɔ Niger la i bɛ sago sɔrɔ Sénégal la i bɛ sago sɔrɔ pays côtier ninnu bɛɛ ka taa fo Benin Côte d'Ivoire i bɛ se k'i sago sɔrɔ la donc anw b'o lahala de kɔnɔ bon mun ye kuma minnu nana k'a fɔ ko diinɛ ko don an y'a k'a fɔ diinɛ ko t'a la fiyewu parce que ni diinɛ ko nana kɛ ne bɛ bandiya kɛ ne ka jaga dɛnɛ ma pour que n ka se ka ko dɔ kɛ donc o bɔra jaga tɛ se ka di mɔgɔw ma ni marifa ye donc o b'a yɛlɛ la k'a fɔ diinɛ ko tɛ mais ko dɔw de y'u bila la ko dɔw y'u bila la an kan k'o ko de ɲini k'a dɔn est ce que faama minnu bɛ fanga na ani minnu b'a la est ce que olu ka jogo u ka corruption ni yurugurugu de y'a to ko ninnu nana wa est ce que mɔgɔ minnu b'a la ka kɛ maliyɛn den de don wa est ce que maliyɛn den don an y'a k'a fɔ dɔw b'a la minnu ye maliyɛn den ye n'a fɔ u yɛrɛ bɛɛ sera JIM ani o ye Jamaat Nasr al-Islam wal Muslimin n'o ye ani Katiba de Masina
olu b'a kɔnɔ o fana olu bɛɛ olu ye maliyɛn de o ɲɛmɔgɔ quoi ɲɛmɔgɔ ye maliyɛn de parce que i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw bɛ groupe kɔnɔ minnu tɛ maliyɛn don an y'o y'a la bon groupe wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu olu yɛrɛ ti farafinna yɛrɛ mɔgɔw ye i b'a sɔrɔ olu b'a la donc